Foli an sani an b'o ta ka di Magazine du Mali ale filɛbagaw bɛɛ lajɛlen nin wagati na kanu ɲankuma an ka bamanankan kunnafoni olu de kɛnɛ kan bakuruba olu filɛ nin bakuruba kun fɔlɔ la sa an bɛ taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ka taa se Sudan ma tɛgɛ di ɲɔgɔn b'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa dɔ bɛ se ka far'u kan cogo min na an tila ka na o walawala fo ka taa se kunnafoniya nasiraw la sa Amadou Ba n'ale SYNABEF ale yɛrɛ secrétaire général la a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale minɛna ni k'ale bila bɛrɛ la nin wagati na an bɛ tila ka na o walawala fo ka taa se an ka kunnafoniya labanw na sa lieutenant maa wɔɔrɔ n'olu ye rebelle olu yɛrɛ masurunya mɔgɔw ye an ka jamana kansigi sɛbɛn bɔ ka se ka olu gɛn n'u k'u wulukulu gɛn ka bɔ an ka armée Mali ale yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ tila ka na o walawala ye ni an ka bi bakurubaw ye. Aw bisimila ko kura an ka bamanankan kunnafoni olu kɛnɛ kan i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka jamana kansigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale ye maa dɔw bisimila kunu an ka kuluba masasigiso la n'o bɛ tali kɛ maa minnu bɔra Sudan n'u kunna an ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a numune bolo tun bɛ maa min bolo o bɛ tali kɛ lieutenant général la Samsedine Kabashi ale yɛrɛ de tun bɛ maa ninnu ɲɛma o kun tɛ dɔwɛrɛ sa ka se ka na u ka jamana kansigi k'ale ka folikan ka se k'o lase cogo min na n'o bɛ tali kɛ général Abdel Fattah al-Burhan ale yɛrɛ ka folikan k'o di an ka jamana kansigi ma n'i y'a sa k'a lajɛ sa kumaw kɔnɔna la u ye kuma caman sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ ka se ka dɔ fara tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara min bɛ an ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ani ka na lakanako ale bunako kan fo ka taa se ko wɛrɛ caman ma ka se ka kuma ka se ka kɛ o kan cogo min na o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana kansigi a ye foli ta ni ka taga di maa kofɔlen ma ko Mali ye bɛɛ jɛyɔrɔ ye maa o maa ko i sera Mali la ni ka na ni badenya sira ye ani jɛɲɔgɔnya sira ye to i bisimila an ka jamana kɔnɔna la a ye foli ta ni ka di maa kofɔlen ma ko tɛgɛ di ɲɔgɔn baara min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko hali bi k'a bɛ se ka sinsin cogo min na hali bi baara bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la cogo min na lakanako ale bunako kan ko fɛɛrɛ n'a sigi nin ko nin bɛɛ lajɛlen na ko barisabula Sudan ale ye jamana min ye ale ye jamanaba ye ko hali bi k'a bɛ foli ta ni ta ni ka di maa kofɔlen ma o de hukumu kɔnɔna la SYNABEF ale yɛrɛ secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Amadou Ba n'i y'a sa k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko ale bilala bɛrɛ la nin wagati na o kun tɛ dɔwɛrɛ barisabula fo ko ɲɔgɔnya min bɛ ale ni banki maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye u ye nin maa kofɔlen ka se k'ale bila bɛrɛ la kunnafoniyaw ka dicogo la a yirala k'a fɔ k'u taara damakasi sɛbɛn k'a don maa kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ damakasi sɛbɛn yɛrɛ donna maa min fɛ o bɛ tali kɛ comité syndical la de la banque maaw fɛ olu de taara damakasi sɛbɛn ka se ka ale don o ni cɛba in juguya la n'i y'a sa k'a lajɛ o de hukumu kɔnɔna la SYNABEF maaw olu y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn ni nin ko ye k'u ka dusumakasa ka se ka ale yira cogo min na o hukumu kɔnɔna la u ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se k'u ka dusumakasa ka ɲɛf'u ɲɛna cogo min na u y'a yira k'a fɔ k'u k'a ta bi juin kalo tile 6 ka taa bila sibiri juin kalo tile 8 na ko jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'u y'u ka baara ka se ka o sunsuru cogo min na ko fo ka taa se ni cɛba in ka bɔli ma n'i y'a sa k'a lajɛ sa ko nin ye ko ye ko min yɛrɛ cɛman ye an ka jamana kɔnɔna la UNTM maa ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Yakuba Kasile ale fana ye réunion dɔ ka se k'ale provoquer cogo min na walasa u bɛ se ka na hakilina falen falen kɛ cogo min na walasa hakilina bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni cɛba in ka minɛli la kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ u ye wele bila an ka jamana marabagaw ma walasa olu bɛ se k'u sen don nin ko in na walasa nin tasuma min bɛ nin maa ni ɲɔgɔn cɛ tasuma bɛ se ka faga cogo min na fo ka taa se banque assurance ani fo ka taa se microfinance ma k'olu bɛɛ lajɛlen na taa ni grève la fo ka taa bila commerce ko ale bunako kan k'olu bɛɛ lajɛlen na taa nin baara bilancɛ la fo ka taa se sibiri tile 8 san 2024 kɔnɔna la an ka kunnafoniya labanw na sa i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na an bɛ taa an ka lakanako ale bunako kan a yɛrɛla k'a fɔ ko lieutenant wɔɔrɔ k'olu gɛnna ni ka wulukolo gɛn an ka jamana kansigi fɛ ka bɔ an ka armée Mali ale yɛrɛ kɔnɔna la ko barisabula u bɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma k'o ye waleya min yɛrɛ cɛ ka jugu kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya min yɛrɛ tun bɛ Kidali ko nin maa ninnu k'u yɛrɛ sen bɛ a ko la dɛ o de kɛra sababu ye an ka jamana marabaa ye sɛbɛn bɔ ni ka i tɛgɛ nɔ bila la k'a yira k'a fɔ k'u gɛnna ka bɔ an ka armée malienne kɔnɔna la fo ka taa se fɛn min yɛrɛ tun bɛ d'u ma a yirala k'a fɔ ko nin si tɛna di nin maa kofɔlen ma ko barisabula olu de bɛ ka nin maa jugu ka se k'olu kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔna la ko n'i y'a sa k'a lajɛ k'an ka finitigilakaw bɛ su ale ni tile ka se ka jamana ka se k'ale lakana ko n'a fɔra ko maa wɛrɛw bɛ ka na ka na kɔkɔrɔma ta ka don maa jugu ma ko n'a fɔra ko nin ko ye ko min yɛrɛ cɛman ye an ka jamana kɔnɔna la sa o de hukumu kɔnɔna la a ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ k'a ye nin maa kofɔlen ninnu k'u gɛn ni wulukolo gɛn ka bɔ armée malienne ale yɛrɛ kɔnɔna la ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni aw d'a ma an b'a fɔ aw